Anto, Aban sama. sei to on jam. Itu kan hum tugo ne Ismaila ka kumala sila yun. Donc maka aka conseiller en communication. Misi to an bɔra ka la cɛ ni wagati tɛmɛnen na jɛkulu dɔw wulila ni an b'a fɔ ma M5 n'olu ye maa minnu jɛra ka taamaba dɔ kɛ le 5 tɛmɛnen walasa jamana ɲɛmɔgɔ ka taa an b'a dɔn o la aw mun sen yɛrɛ la an bɛ fɛ ka dɔn mun na aw farala o mɔgɔ ninnu kan. Baara kɛra cogo min k'a fɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina ko de la. Fɛn fɔlɔ min kɛlen don baara fɔlɔ kɛra cogo min comme a fɔra coronavirus ko la n hakili la n bɛ fɛ ka bɔ a la pour que maaw ka se k'a dɔn. Donc hakilina fɔlɔ min kɛra n'i ye jateminɛ kɛ a kɔnɔna na an ka yecogo o de y'a to an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ in kɔnɔna na. N'i ye jateminɛ kɛ depuis Sumayila ka élection banna gɛlɛya caman kɛra a kɔnɔna na taamabaw kɛra cogo caman na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. O kɔnɔna na baaraw kɛra an tora fɛn caman fɔra mais an tora an cogoya la. Dialogue nana ka kɛ an ma sɔn ka taa dialogue la parce que anw ka yecogo ye min ye Mali ko la ninnu tɛ se ka kɛ donc k'a fɔ k'a fɔ ko bɛ hɛrɛ di jamanadenw ma an tora an cogoya la. Ala nana ka kɛ Sumayila minɛlen kɔ an tun kan ka fɛn dɔw boloda CEMAC mɔgɔw aussi n'o ye Diko ka mɔgɔ ye ko fɛn dɔ b'u bolo k'a boloda. Ala nana ka kɛ aussi Espoir Mali kura olu n'o ye Cheikh Oumar Sissoko ka mɔgɔ ye ale ye président français président kumana tuma min k'a fɔ ko maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko a ye déclaration dɔ kɛ a ye hakilina sɛbɛn dɔ bɔ o kɔnɔna na mɔgɔ dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ ale ka hakilina kɔnɔna na o ye jɛkulu dɔ dilan ko Espoir Mali kura o kɔnɔna na mɔgɔ caman b'olu fɛ n'o ye Senko ye n'o ye Clément ye n'o ye nka dɔn ko maa caman ye maa kalalenw n'an b'a fɔ o ma ko intellectuel u y'u ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔna na k'o baara kɛ olu yɛrɛ hakilina tun b'o bolo Maliko la hakilina tun b'anw bolo Maliko la Sumayila ko in na hakilina tun bɛ Diko ninnu bolo donc an jɛlen kuru saba ye ɲɔgɔn ye an kumana ɲɔgɔn fɛ kelen kelen an sigila ka kuma an y'a sɔrɔ an bɛɛ ka hakilinaw ye kelen ye o kɔnɔna de la an ye déclaration dɔ kɛ n'a bɛ fɔ ko déclaration de tente min b'a ɲini k'a fɔ gɛlɛya min Mali kɔnɔ an y'o ta kelen kelen n'o ye école ko ye k'a fɔ denw tɛ kalan na an bɛɛ ka diɲɛlatigɛ laban yɔrɔ nka bɛɛ bɛ fɛ i denw de k'i ta donc jamana tɛ se ka kalifa kunfinw kan il faut que jafa ka kalan hali jamana kɔnɔ ni i y'a jateminɛ a fɔra an kuntigi man donc bɛɛ sali polo k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra cogo cogo ka taa k'i kalan i kalan ka donc k'a ka taa hakɛ ɲini hali ni hakɛ bɛ taa ɲini fo Chine a ka taa kalan o kɔnɔna na o fara kuranna kɔnɔna na n'o kuma in ka donc o lasanuyalen don o kɔnɔna na jamana tɛ se ka to bi ka taa ko san 2 ka taa ko kalan tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ ko i bɛ kɛ ɲɛba kan a ɲɛ bɛ jamana école ta kɛcogo kan ka taabolo min bɛ jamana école la ka école bantɔla don denmisɛnninw ka avenir tiɲɛtɔ la kodɔnnaw ko n'i bɛ fɛ ka jamana min lafurugu i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka ka kalan saboter ka fɛn bɛɛ kɛ ka kalan lajasi n'i ye kalan lajasi i bɛ denmisɛnninw bila ka taa baara kolonw na dɔrɔgu min ka donc ani ka donc musique lamɛnw ani internet ko la ka taa k'o ye jamana ko bannen ka to jamana yɛrɛ i tɛ gɛlɛya kɛ ka taa i bɛ se k'o bɛɛ minɛ ka kɛ jɔn ye donc o kalan min tɛ kɛ la bi insécurité ko la ka donc ni profiter ka donc ka tâche bila lase kuna sini an ka militaire min binna ɲɔnɔ fan fɛ ka taa donc mɔgɔ 40 kɔ parce que déjà ni o y'a f'i ye communiqué la ka taa ko il y a 30 disparus ka taa k'a fɔ il y a 24 morts c'est que i b'a kɛ mɔgɔ 50 ɲɔgɔn sara donc o mɔgɔ min sara ninnu ka donc an bɛ tâche bila lase u ka du bɛɛ lajɛlen ma o semaine jan tɛmɛnen o sen ka taa Koro mara la ka donc mɔgɔ 40 fagala donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ lakana cogo bɛ cogo min ani Gawo Kidali ko bɛ cogo min o bɔlen don an ka ko la cogo min bingan min bɛ kɛ la nord kɔnɔna na n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ dun ka fa tɛ sabati la cogo min maaw bɛ fa la cogo min école ko tɛ yen kalan tɛ sɔrɔ la ka taa adamadenya kɛlen ka don galama na élection yɛrɛ nana k'a tɔ bɛɛ ferege ka donc Manasa bɛ ɲina min kɔ pays démocratique la ni élection kɛcogo ma ɲɛ ka donc a kɛra cogo i b'o yɔrɔnin annulé de ka donc i tɛ maa dɔ tigɛ yan k'a di dɔ ma ka dɔ tigɛ yan k'a dɔ di dɔ ma démocratie tɛ sɔn o ma n'an ye jateminɛ kɛ Mali justice yɛrɛ bɛ cogo min président de la république b'i da don fɔ a la kamara minɛlen ka taa donc k'a fɔ ka taa ko k'a bɔ ka taa ka dossier classé avion minnu ka kan ka san cogo min pour que an ka militaires ka se ka sécuriser ka donc ka avion kolonw san ka taa k'a dalen ma disi kan dɔw ko dɔw yɛrɛ y'i kanto ko n'a été fouillé ye n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a kɔnɔ tiɲɛni min bɛ kɛ la État kan ka dilan cogo min ka démocratie ko la ka taa donc n'a bɛ fɔ opposition ani majorité olu kan ka baara kɛ majorité mɔgɔw tɛ ko kalama cogo min Mali ko la ka taa u tɛ ko kalama Mali ko la cogo min i bɛ ka nin graine dɔ bɛ yen ka taa maa famille olu ka jamana gérer o kɔnɔna na ka jamana bila nin position na o de
de hakilinaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ye sɛbɛn kura dɔ bɔ n'an b'a fɔ k'o ma la déclaration du 30 min b'a ɲini ko i bɛ ka fanga bila donc o fanga bila de an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la baaraw kɛra o cogoya de la marche ba in kɛra i y'a fɔ cogo min an bɛ marche filanan in an b'o préparer la le 19. an y'a mɛn ko aw ni jamana ɲɛmɔgɔ tun ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ko a ka laɲini a tun ye laɲini dɔw fɔ aw ye ko an ma sɔrɔ o ma. ɲɔgɔn ye in kɛra cogo di Musa Tarawele de ye hakilina dɔ ta a yɛrɛ k'a fɔ ale ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ale ye cɛkɔrɔba ye a tɛ fɛ ka san an ta ka jamana to nin cogoya kɔnɔna na a ye wele bila Diko n'a bɛ taa yɔrɔw la maa dɔw b'a taa bilasira n'a bɛ taa diplomasi yɔrɔ la parce que ale kɔsa na diplomatigiw olu n'u ka kɔrɔ ni bɛɛ ye n'o ye Marɔku ɲɛmaa ye o nana ka Diko lajɛ k'a fɔ ka taa ko gɛlɛya min bɛ olu tɛ fɛ fanga ka yɛlɛma ta cogoya dɔ la o don ani Sulemani Kone ka dɔn ani Shogɛl ani Diko yɛrɛ o ye ka ɲɛfɔ ye k'a fɔ u bɛ yɛlɛma min fɛ ka don jamana na bɛɛ bɛ jamana position kan olu ambassadeur ɲɛ b'a kan gɛlɛya min b'a kɔnɔna na o gɛlɛya tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ n'olu m'o hakilina ta di o bɛ fɛ ka kow faamuya k'a fɔ jamana bɛ position min kɔnɔ nka gɛlɛya don ka taa tɛ se ka tɛmɛ nin kan olu yɛrɛ b'a kalama tiɲɛni bɛ kɛra jamana kɔnɔna na cogo min olu kan ka jamana ka kɔ don u ka fɛn bɛɛ kɛ ka jamana kɔ k'a dilan ka ɲɛ u ka jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ fɔ o ma u ka yɔrɔw k'a fɔ yen ka kɛ gɛlɛya min bɛ yen pour que u ka se k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw tɛ ka dɔn kɛlɛ ka sa o bɔlen effectivement Musa Tarawele kɛlen ka wele kɛ Diko taara ani Shogɛl o kɔnɔna na miniti damani Musa Tarawele tilala ka hakila wele bila Ibrahim Boubacar Keita ani a ka premier ministre nana o sigila o kuma dilen Diko ma Diko ye kuma di Shogɛl ma Shogɛl y'a fɔ ka ko an ye papier min bɔ n ye min f'i ye tan ko min b'a ɲini k'a ka fanga bila ko sɛbɛn cira ma k'a b'a dɔn ka dɔn ko baara kan ka kɛ cogo min a ka jamanadenw lamɛn Diko ye kuma ta k'a fɔ ko a ka jamanadenw lamɛn ko n'a ye jamanadenw lamɛn ka tɛ gɛlɛya min bɛ yen an bɛɛ bɛ se ka ta o gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ an bɛɛ kan jamana ka sigi hɛrɛ la parce que jamana tɛ se ka ɲagami ka tɛmɛ nin kan danbe tiɲɛna hɔrɔnya tiɲɛna adamadenya tiɲɛna ekɔli tiɲɛna lakana tiɲɛna justice tiɲɛna démocratie tiɲɛna a ko donc n'i y'o jateminɛ ka kɔnɔna na jamanadenw de bɔra n'an b'a fɔ ko article 121 n'o ye désobéissance civile donc maintenant jamanadenw de bɔra ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ni jamana bɔra an ye constitution dilan tuma min an y'o hakilina de ta ni jamana tiɲɛna ka se yɔrɔ dɔ la article 121 de hakilina di maaw ma an ye constitution dilan ni hakili min ye en 91 parce que anw y'a dilanbaw ye événement kɛlen ka ban Musa Tarawele gɛnni donc o kɔnɔna na ni jamana bɛna ci ka ban donc a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan aw bɛ taa fanga bɔ a dira min ma donc o baara min kɛra ka tɛ donc k'a ka to baara kɔnɔna na pour que jamana ka se ka hakili sigi Diko y'a fɔ a ye nka ko nin bɛɛ kɛra ka tɛ donc depuis nin kuma kɛra fo ka se bi e ma deli ka kuma mɔgɔ fɛ a ko ni Ala sɔnna donc lundi dimanche a bɛ bɔ a bɛ kuma dimanche a bɔra a ye kuma min kɛ e y'a ye école ko la ka taa kuma na ko ale bɛna institution di Bubu ma ka tɛ donc ko Bubu ka donc rapidement k'a ka hakilinaw ta n'a bɛ se k'o kɛ ka tɛ donc san 7 ka tɛ Bubu ma se k'a kɛ cogo di hali bi a ko donc ko Bubu ka donc a fɔra cogo min ko gouvernement kura bɛna sigi k'ale ye Bubu sigi ko gouvernement kura bɛ sigi ko denni ye min fɔ dialogue ye min fɔ donc ale tɛna tɛmɛ o kan a b'o hakilinaw ka donc lawaleya a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa min bɛ cɛmancɛ bolo la olu ka donc a bɛna fɛn bɛɛ kɛ ka solution ka se ka sɔrɔ donc yɔrɔ ka d'o ma o bɛ se ka lasago yɔrɔ min a ko donc n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kow la a bɛna hakilinaw ta pour que dɔgɔtɔrɔ o ka se ka minɛnw sɔrɔ ka se ka furaw sɔrɔ pour que mɔgɔw ka se ka lakaniya a ko élection min kɛra ka donc a bɛna lajɛ ka donc gɛlɛya min b'a kɔnɔna na a bɛna hakilina dɔw ta o kɔnɔna na a ko n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ min ye lakana ye a bɛ baara bɛɛ kɛ ka pour que lakana ka se ka sabati a y'o fɔ o donni i y'a ye ka taa o dugusajɛ ka taa militaire 40 kɔ sara cogo min ka taa o kɔnɔna na donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ kuma don anw fɛ ka taa donc kuma don a ye kuma fɔ ten mais ni kuma y'a fɔ waati jɛ ni kuma y'a fɔ ko jɛ ni kuma y'a ko jɛ ka taa k'a fɔ ko faama ka kuma bɛ se ka lakari a kɔ bɛ se ka lakari ka taa a ye ko dɔw kɛ promesse dɔw kɛ ka tɛmɛ ka taa donc n'a foyi ma se ka bɔ a la a y'a fɔ yan ko 50 combien de milliards ko bɛ di comme aw ye journaliste ye ka taa ko combien de milliards ko bɛ di ka taa donc pour ka se ka coronavirus kɛlɛ 6 milliards dira fɔlɔ ka taa t'a dɔn ko 50 milliards ma combien de milliards bɛ di a ko k'a taara Chine ka taa ko 500 milliards ko sɔrɔla ka na ka taa ko baaraw bɛ kɛ na ka taa o bɛɛ fɔra ka taa donc i n'a fɔ an bɛ sogo la donc n'a taara n'a ka bɛ min bɛɛ kɛ a ko k'a ni rebelles tɛ discuter a discuter la a ko n ka donc ko n tɛ négocier ni ka taa o ye an négocier la a ko ni nana ji min bɛ yɔrɔ ta la ka taa ko bɛ daminɛ a ko n ka fanga tɛ gâteau ye k'a tɛ tilan ko bɛɛ ka don a la fanga ka jugu ni ka taa donc hali n ka donc takula ye bi n ka taa min kɛra parce que ni ye nin bɛɛ jateminɛ a ka kuma ka taa donc k'o faut la parole du président de la république donc nin bɛɛ kɔnɔna de la hakilinaw taara
donc k'a fɔ n ka donc baaraw bɛ kɛ o kɔnɔna na a y'i kanto aussi ko bi ni ala sɔnna n ka taa donc ko an ale bɛ ɲɔgɔn ye n'o ye M5 ye an ka mɔgɔw ye réunion kɛ an bɛnna min kan k'a fɔ an n'a tɛ ɲɔgɔn ye fo n ka donc activité min fɔra n ka donc n'o ye jumadon ye parce que jumadon an ka fanga bila n'o fanga bila kɛra pour nous donc après ou n'a bɛ fɛ ka fanga bila n'a bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔna na a bɛna démission di an ma cogo min a b'a ɲɛfɔ an ye donc pour que an ka se ka baara kɛ o kɔnɔna na k'a ka démission minɛ pour que a ka se ka bɔ n ka donc ka sɔrɔ gɛlɛya ma k'a kɔnɔna na dans les cas contraires vendredi ni ala sɔnna donc an bɛ taa démission papier minɛ a bolo. Nka aw ko jamana ɲɛmɔgɔ ka démission n'a bɔra fanga la o jamana tɛna kolonya maa bɛ yen nɔ maa wɛrɛ bɛna se ka jamana in gérer sabula aw ko a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛ ni o ye assemblée wasadenw bɛ yɔrɔ min olu bɛɛ lajɛlen ka taa jɔnw de bɛna to yen sisan nɔ ka jamana ko in tɔ ɲɛnabɔ. 91 o y'a sɔrɔ aw ka dɔgɔ kosɛbɛ nka donc an ye kɛlɛ kɛ 91 donc 91 Musa Tarawele gɛn na ka taa maliyɛn denw danbetigiw ni hɔrɔnw ni halalaw farala ɲɔgɔn kan ka jamana lajɛ ka taa ka kɛ tile cogo min o baara bɛ se ka kɛ hali bi ni 91 maliyɛnw bɛ yen n'i bɛ ka sara jamana tɛ laban donc aujourd'hui min don institution min y'a ye donc an b'a fɔ ko gɛlɛya b'a kɔnɔna na parce que jamana kɔnɔna na n'an ye min fɔ la forme républicaine de la démocratie normalement président man kan ka assemblée président sigi o n'i ye jateminɛ kɛ président man kan k'i da don justice ko la o président man kan ka a bɛ se ka premier ministre sigi o y'a ka sariya y'o fɔ mais la séparation du pouvoir man kan ka assemblée sigi la don min i ye Musa Tɛmɛni ka kuma ma kan mɛn k'ale fa salen ka taa ko mɔgɔ ma se ka min k'a la k'ale fa filanan y'o k'a ye ka taga président de l'assemblée y'a k'ale donc ça veut dire que le président descend président jiginna fɔ politique kɔnɔna na ka taa mɔgɔ nommé élection fɛngɛ la assemblée nationale kɔnɔna na donc o ye hakilina min d'anw ma gɛlɛya kɛra Camara minɛna n'o y'a denkɛ ye nka justice b'a la a ye tabali gosi nka k'a fɔ k'a ka libéré ko ka dossier classé ni nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ ko le président ni président nana ka don o kɔnɔna na pour nous gɛlɛya kɛra c'est pour cela comme a ye fanga ɲagami démocratie aussi sɔrɔ cogo la nka kɛ ni bɛ ta assemblée la c'est que i kan ka population de kan k'i ta cour constitutionnelle man kan k'i ta troisième tour la donc maintenant c'est troisième tour kɛ i bɛ k'a ye président de l'assemblée nommé i bɛ ka don na justice ko la pour nous aujourd'hui franchement n'an bɛ fɛ ka Mali ko kuma fɔ n'an bɛ fɛ ka démocratie ko kuma fɔ i bɛ ka se ka fɛn kura wɛrɛ yira min b'a to jamana bɛ se ka taa ɲɛ c'est pour cela an ko a ka a sɛbɛn parce que assemblée min a y'a nommé donc ale ma passé commune 5 la diyagoya de o y'a la passé k'a kɛ président ye donc pour nous il est disqualifié maliyɛn kuraw de bɛ sigi na dɔrɔn pour an ka se ka bɛn kow la ka tila ka sariya kura dilan n'an b'a fɔ a ma donc constitution kura ka révision kɛ en même temps komi an b'a dɛmɛ n'a de pour que donc pour que a ka se ka jamana nin to yen parce que faransi kɛlen ka an mɔgɔ caman kɛlen ka an ka fɛnw kɛ a kan na cogoya min ani bi rebelles kɛlen ka baara min kɛ Kidali ko problème min bi cogo min Mali ko bi cogo min diyagoya a bɛ fɛ ka taa n'an ye révision constitutionnelle ko na o bɛɛ ka bɔ an ka se ka an ka Mali dilan maliyɛn denw ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo an ka se ka bɔ a kɔnɔna na maa fa min bɛ kɛla don o don dɔ ka se ka bɔ a la. Nka an bɛ wagati min na bi komi aw ka kɛlɛ kun a y'a fɔ ko Mali ko de don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Mali yɛrɛ souffert don kosɛbɛ surtout an ka cɛmancɛla fan fɛ ani aw yɛrɛ ka parti politique ɲɛmaa ale yɛrɛ tununnen don o bɛɛ lakana hokumu ye nka an bɛ yɔrɔ min na bi aw bolo nin waleya ninnu nin tɛna dɔ fara o kan. Wallahi ne yɛrɛ ka ne nin tɔgɔ ka ye cogo la wallahi n ka tɛ dɔn ni i bɛ ka bila la ni i bɛ ka i ye fanga bila bɛ Sumayila bi ye parce que ne dalen b'a la k'a fɔ i bɛ ka mɔgɔw nɔ bɛ Sumayila minɛ ko in parce que n'i ye jateminɛ kɛ Karimu ko tun nana ka se cogo min assemblée bɛ sigi kun ye o de ye o donc ça veut dire Sumayila bɛ se ka fɛn dɔ kɛ n ka pour que Karimu kana se ka na fanga la parce que maliyɛnw ni i bɛ ka bɔra bɛ maliyɛnw ɲɛ bɛ Sumayila bila o gɛlɛya kɔnɔna na o fɛn bɛɛ kɛ ka Sumayila minɛ n'o tɛ i bɛ se ka a bila i kunna i bɛ se ka sogo jɔn dɔ k'a fɔ ko Sumayila bɛ se ka minɛ cogo di ka to yen k'a fɔ bi se b'olu de ye jamana b'olu de bolo armée b'olu de bolo sécurité d'État b'olu de bolo k'a fɔ ko Sumayila ka tunu ka ti yen ka tɛ e yɛrɛ bɛ se ka sogo dɔn yan donc maliyɛn bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ donc o nɔ b'a la ka tɛ Sumayila minɛ de ko ye donc o kɔnɔna na bi anw ko n'i y'a ye ka taa ko bɛ kɛla ka taa ko nɔ tɛ bɔ a la n'i y'a ko biɲɛ min ɲinina ka ti ye biɲɛ ɲinina sen dalen b'a la France b'a kalama bi Algérie b'a kalama Mauritanie b'a kalama nin ko in bɛ kɛla cogo min pour nous bi donc n'an bɛ fɛ ko in ka ban fɛn centre ko in ka ban maaw dɔngɔnɔ ni fulaw bɛ ɲɔgɔn faga la o t'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn faga la min na mɔgɔw y'o bila ɲɔgɔn na donc ni nin bɛɛ kɛra maa min kɛlen b'a sababu ye ka taa ka jamana k'a lafago n'an y'o bɔ yen ka bɔ yen an ni bɛɛ bɛ sigi an bɛ kuma pour que ka jamana ta ka taabolo kura la min b'a to jamana bɛ se ka sigi au contraire i bɛ ka to jamana kuntigɛ la san 3 ma Mali ko bɛ ban donc au contraire a ka bɔ a la joona n'o kɛra sababu ɲuman ye ni Ala subhanahu wa taala sera k'o ɲɛnabɔ an ye gɛlɛya min bɛ yen nka a fɔ min ma ko hémorragie nka min bɛ yen an b'a jɔ pour que joli ka jɔ nka pour que a tigi kana sa pour que jamana kana se ka sa. Aw ka laɲini dɔw fanba la a y'a jira k'a fɔ min yɛrɛ ye
Assemblée nationale o yɛrɛ de tacogo ma diya o ye ni min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye n'a ye o ti ani min ye cour constitutionnelle ko o maa min b'o kunna ni n'a y'o bɔ yen aw n'a bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ walasa aw ka kuma ɲɔgɔnya fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ k'o ɲɔgɔn. Aujourd'hui ni mobili tiɲɛna ni mobili moteur tiɲɛna carrément e ye puissance changer i ye gicleur i ye fɛn dɔ changer mobili la nka donc i ye a tɔgɔ fɔ jumɛn i ye bougie changer i ye fɛn wɛrɛ changer mais ni mobili ti ɲɛ don o don ka taa a bɛ ban panna i bɛ mun kɛ i tɛ moteur changer an ka moteur changer i bɛ ka di moteur ye. Ayiwa aw ko ko jumadenw mago ka bɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ko a bɛna ka baarabila sɛbɛn di nka n'o o ma kɛ aw bɛna baara jumɛn de boloda tuguni. Ne balimamuso ka taa Algérie président y'i ban a laban ka taa chauffeur kun a y'a di n'est-ce pas Tunisie a y'i ban a chauffeur kun a y'a di i m'a ye Blaise tellement Blaise da tun ka bon ka taa donc Blaise n'a ka mɔgɔ ka taa i m'a ye a ka mɔgɔ ye koko ta ka bɔ assemblée la i m'a ye o taara Blaise kunbɛn ka taa France ka taa donc fɔ kungo kɔnɔna la ka Blaise ta avion na ala kana o se IBK ma parce que a fɔra IBK ye ka taa donc Salif y'a fɔ a ye ko n kɔrɔ a bila o ka fisa k'i gɛn donc an b'a ɲini ala fɛ ka taa a k'a bila a ka fisa o ka gɛn quoi. Kuma laban jumɛn bɛ fɔ. Kamaliya ka fo ka barika da ka bɔ jamana bɛ cogo min hali bi n ka tɛ maliyɛndenw ko cɛsiri parce que déjà maa wɛrɛ tɛna jamana dilan et puis maa dɔw bɛ an tigɛlen b'olu la olu ni ala ka sɔrɔ an b'a ɲini olu ka dugawu kɛ n'o tɛ min bɛ yan ka taa k'a fɔ ko ka dugawu bɛ minɛ cogoya dɔ la wa kuma t'a la n ka to dɔn mais min ni ala ka surun a bɛ se ka kɛ hali e ni ala ka surun ka tɛmɛ dɔw kan mais an bɛ dɔw ye bazɛn ba la an bɛ dɔw ye mobiliba kɔnɔ walahi o ni ala ma sɔrɔ n'o ni ala ka surun ka tɛ dɔn ko kunnangoya in tɛna se an ma donc an b'a ɲini silamɛw fɛ ka taa an b'a ɲini ka taa maa min bɛ min kɛ bɛɛ ka dugawu kɛ ka taa ala ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna na shukran.